Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an wasa, Ala ka hɛrɛ caman k'an ye, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, Ala k'an k'a dɛmɛbaga ye. Ya Rabbi, Ala ka silamɛya diinɛ dɛmɛ, Ala k'an ka diinɛ dɛmɛbaga ye, Ala k'an balo tiɲɛ kan, Ala k'an fatu tiɲɛ kan. Ya Rabbi, Ala k'an kisi yeko fila juguman ma. Ya Rabbi, silamɛya diinɛ, Ala k'a dɛmɛ. Kafiriya, ya Rabbi, Ala k'a nagasi. Silamɛya dɛmɛw, ya Rabbi, Ala k'u dɛmɛ. Minnu bɛ fɛ ka jiri kari, ya Rabbi, Ala k'u tuubi. Ni min di kana, ya Rabbi, Ala k'o mago sa, Ala k'o mago sa bin tɛnɛsuba in bonya kama, kuranɛ barika, sallallahu Mamadu. O la, ni Ala ka jɛn ye, ka bɛn le premier deuxième mois l'an 2009, nin y'an jigi ko filanan ye Kɔnɔyiri gari la, ni o ye tubabukalo tile fɔlɔ, kalo filanan, san 2009. N ko nin y'an jigi ko filanan ye gari la, Ala ka diinɛ laseli la. O la sa, an y'o fɔ, an y'an sigi ko caman. An b'an ka faamaw fo, an ka kumandanw, an'an ka mɛriw, an'an ka gendarmew yɛrɛ, an'an ka force nouvelle maa bɛɛ. An bɛ maa bɛɛ fo. An b'an ka gardiw fo, wa an b'an ka sécuritéw fo, an ma ɲinɛ o kɔ han. Wa an b'an ka imamuw fo, n'o ye Kɔnɔyiri dugu alimamiw ye, an b'u fo. Wa an ka dugutigi, Kɔnɔyiri dugutigi ani maliyɛn dugutigi, an b'u bɛɛ fo. Wa an b'an ka ansar dini cɛkɔrɔbaw fo, Zumana Sidibe ani Isufu Kone, an ka ansar cɛkɔrɔba Isufu Kone. I mana ye yɔrɔ yɔrɔ, a tɔgɔ de ye bamanankan la ko ansar cɛkɔrɔba, Kɔnɔyiri ansar fa, o ye ale de ye. I y'o faamu? An b'u bɛɛ fo. Wa an bɛ ansar dini Côte d'Ivoire, ansar dini bɛɛ, an b'a maa bɛɛ fo, ka naba bɛɛ fo. An b'an ka techniciens bɛɛ fo, olu minnu ye mansinw branché, ka organisateurs bɛɛ fo u ka baaraw fana la. An jatigiw fana, an b'u bɛɛ fo. Fitiriwale ye kafiri. Hali n'an ye sigi ko 1000 kɛ yan, an b'an ka fanga fo. I y'a faamu? N ko hali n'an ye sigi ko 1000 kɛ yan, an b'an ka faamaw fo. N'an bɛ min fɔ k'o gɛlɛya faamaw ye, n'u tulo b'an kan na, u k'u jija u ka baaraw kɛ laadiriyaw kɔnɔ. An sigi ko 100 000, an b'o de tan ka sigiw ye, n'o ye u ka cadeau fu ye. An bɛ min d'u ma, an sigi sigi. Faamaw, a ye hinɛ fantanw na, a y'u ɲɛji tɛ. Ni Ala y'i kɛ faama ye, a ye fɛnba k'i ye. Nka min ye fantan ye, ni Ala m'o k'a ye, a dɔ k'o ye Ala ka danfɛn dɔ ye, i k'o bonya k'o bɛrɛ bɛrɛ a n'a ka fantanya, i ka hinɛ a la. Hinɛ fantan la, o kɔrɔ tɛ ko ka miliyɔn cɛ ka d'u ma koyi. Nka n'u ka ko sera fanga la, a nɔgɔya u bolo. Hinɛ fantan la, o kɔrɔ tɛ k'i ka muso furu nafolo d'a ma koyi. Nka fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ don dugu kɔnɔ, ni faama b'u marché, a ye fantanw da nɔgɔya a la. I y'a faamu? Silamɛya diinɛ, fitiriwaleya tɛ. N'an sigira, an bɛ fanga minnu fɔ koyi, dalilu jumɛn na kun? Ne hakili la, n ko bonya bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ. Diɲɛ baara o baara, bonya de b'a kɔnɔ. N'o tɛ Ala ko la, dugutigi ko t'o la, faama ko t'o la, minisiri ko t'o la, commandant ko t'o la, foyi t'o la. O ye ka t'i sigi dɔrɔn k'a fɔ, jɛ ko t'a la Ala ko la kɔni. Nka bonya bɛ diɲɛ baara bɛɛ la kama, an y'an zala maaw la de, an y'an zala dugutigi la. I y'a faamu? K'an zala faamaw la fana, k'a ɲɛfɔ alimamuw ye ani karamɔgɔ bɛɛ. Wajuli ma organisé ka bala maa si la, bɛɛ b'a kalama. Mais o bɛɛ bonya bɛ ko la, o y'o de ye koyi. N'o tɛ, le pays est laïque, yɛrɛ sago kɛ jamana de don. I b'i yɛrɛ sago kɛ, nka n'a tiɲɛn'i bolo sa, faamaw de b'a ɲɛnabɔ. Nka amina, bonya kama, a cɛni ni a ɲɛ bɛɛ kama, bonya kama, an taara an présenter faamaw la. Nka anw ma fɔlɔ olu la han. U ko k'an fɔlɔla mairie la, anw ma fɔlɔ mairie la. I y'a faamu? Anw fɔlɔla an yɛrɛ ka dugutigiw de la k'a ɲɛf'u ye, ka yira kɛɲɛw na. Nin ye karamɔgɔden dɔ, a bɔra Mali la, a bɛna kalan k'an fɛ yan waati dɔɔni. An fɔlɔla karamɔgɔw de la fana. I y'a faamuya? Ka taa gendarmerie la, ka sɔrɔ di faama tɔw ma ani mairie. N'o tɛ, hali force nouvelle ma, an ser'u ma yen. Mais o y'a sɔrɔ an sera dugutigiw fɛ. N'olu m'a fɔ a ye fana, o y'olu kungo de ye. Mais ci min b'anw ma dɔrɔn, n taara fili bila o la k'an yɛrɛ yira u la. O fana y'an ye bonya kama kɔni. Nka n'u ko k'anw wulila k'an jun mairie kan, anw ma wuli k'an jun mairie kan koyi. I y'a faamuya? Anw wulila k'an jun an yɛrɛ de kan, et puis ka sɔrɔ ka se faamaw ma. I y'a faamu? Bon, silamɛya diinɛ sigi bɛ fɛn dɔ de kan, n'o ye kodɔn ye ani faamu. Ni kodɔn ni faamu bɔra silamɛya kɔnɔ, o y'a kɛlen ye kafiriya ye, o tɛ ala ko ye. Bon, kodɔn dalilu ani faamu dalilu bɛɛ y'a jira an na k'a fɔ bi, pour que i k'i ka kosɛbɛ kɛ, ko tɛtiw ye mun ye, n'o ye ko kunw ye, i bɛ t'i église sinsin ye ka n'i ka baara daminɛ. Ni fɛn o fɛn bɔra a la, olu b'i wele o la sa de. I y'a faamu? Namu gɛlɛya, ni wulu kasira, o tɛ sugu jɔ bali hɔn. Wulu kasilen tɛ sugu jɔ bali. Sugu bɛ jɔ ka wulu to kasi la. I ni faamuya? Jakumaw ka mankan cili n k'o tɛ sugu jɔ bali. Kuma misɛnnin min fɔ, i tulo cɛ ka b'o kɔrɔ. I y'a faamuya? Ni ko o ko ɲamina yan bi, tant que ni faamaw bɛ yen, ni ko ɲamina, se tɛ kɛ dugutigi ma dɛ, se bɛ kɛ faamaw de ma. Ni faamaw bɛ yen kɔni, ni faamaw tɛ yen, dugutigi ye faamaw place ye. A bɛ se faamaw ma. Ɔ, ni min sɛbɛ don, u k'an wele faamaw fɛ yen. Hali sini n'an welela, an pɛrɛnlen don, an bɛ se. Amina. Ni faamaw y'an wele, an bɛ se ka wele jaabi. Nka olu ko k'an ka kalan kɛ, an bɛ k'u ka baara nɔgɔya, ko tɛ den. Ni faamaw ko ko a ye sow minɛ, a k'u datugu kaso la, a k'u prisonnier. Bon, ni ne ko a kana sonyɛli kɛ, e bɛ minɛ wa? Ni faama ko ko maa faala k'a y'o don kaso la, ko si kaso, ni ne ko kana maa faa, est ce que e sen b'o la? D'accord, o la, o b'a jira faamaw ni ne yɛrɛ la ko ne ni faamaw bɛ min na, o ye file kelen de ye, ni o ye ɲɛtaga kelen ye. O la, an b'an ka fanga fo. O wara minnu bɛ kule kɛrɛfɛ, i tulo b'u la hɔn, e k'i ka baara in kɛ. Ala y'o de fɔ kira ye ko Mohamɛd, ladili kɛ, wajuli kɛ. Ni wajuli mankan bɔra ko maa kunnandiw ni u sɛgɛrɛ, o kɔrɔ de u bɛ n'i lamɛn. Nka maa kunnango Mamadu, o ti na o dama tɛ ani nɛni ani fa nɛni ani ba nɛni. I y'a faamuya? Nka Mamadu, i ko ku Mamadu tɛ yen bi, ne de bɛ kɔnɔyirikaw ɲɛfɛ yan. Ali Sangare, wajuli kɛ. Wajuli mankan mana bɔ, maa kunnandiw bɛ n'a lamɛn. Maa kunnango, o ni fa nɛni k'i ba nɛni, n k'i k'a ku. Amin, amin rabi. An faw bɛ nɛni, an baw bɛ nɛni Ala ka diinɛ in kan, o t'an tɔɔrɔ. Min dara Ala kan, an y'o dɔn. Min dara kiraw kan, an y'o dɔn. Min dara maabaw kan, an y'o dɔn. Hali n'an su bi sama diinɛ in kan, an bɛ sa diinɛ in kan ten. I y'a faamu? O la sa, ni kumaw y'a jira, n'o ye adamadenw yɛrɛ kumakanw ye, ko nɛninikɛla don, a fɔra kira ma ko Mohamɛd, arabukɛni, baara foyi tɛ e la fo ka na anw mankaw ka alaw nɛni, ka na anw madinɛkaw ka alaw nɛni. Ni min faraja ni fa dɛ, makankaw ni madinɛkaw ye min fɔ kira ma, o ye nin de ye. I y'a faamuya? Ko kana an ka alaw nɛni. Makankaw ye bɛɛ kɛ ka ci bila Mamadu ma ko Mohamɛd, ko n'a y'a sɔrɔ i bɛ ɲɛmaaya kɔ, ko Makan alikaba jo tile k'o bɛ d'i ma, jobon a kɔnɛgɛ bɛ d'i ma, n'o y'a tile ye. I y'a faamuya? K'i na kɛ Makan bɛɛ dirige ba ye, Makan bɛɛ faama, k'i na k'o ye. O la, k'i kana n ka alaw nɛni ni ɲɛmɔgɔya ɲini ko don. Kira ye min fɔ makankaw ye ko n ti ɲɛmaaya ɲini. I y'a faamuya? Ne ti jɔnɲɛmaaya ɲini, n ti kuma wɛrɛ ɲini, nka n bɛ sa yen, nka a f'u ɲɛna ko n tɛ se ka n dabila ko n ka Ala ko ta. Bon, an kɔni kɔrɔ dini maaw, n'anw sigira yɔrɔ o yɔrɔ ko Ala ko ta, kira ko ta, a bɛ nafigi sɔ cun. I y'a faamuya? A bɛ jogojugu sɔ cun. A bɛ mun fɔ de? K'u y'an nɛni, u y'an nɛni, an m'i nɛni dɛ. Min fɔra, Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ, an y'o de lakali i ye. O lakalili, ne ka faamuya yɛrɛ la, o tɛ nɛni de ye. Nɛni bɛ yen, mais lakalili tɛ nɛni ye. Ala ye min fɔ ani kira ye min fɔ, dɔnnibaa bɛɛ ye min fɔ, ni anw nana ka na segin o kan e ɲɛna, bon, n'o ma bɛn i ma, n'i ma sɔn o ma, i ma sɔn yɔrɔ min ma, i ma sɔn ni dalilu min ye, i bɛn'o dalilu jira a fɔbaga la. A y'a fɔ ni dalilu min ye kuranɛ kɔnɔ walima hadisa sahalen kɔnɔ, a b'o jiri la. Dalilu bɛ dalilu de, a ye min dɔn, a b'o yira ɲɔgɔn na. Nka n'i y'i da ye sa i ka so k'u y'an neni, bon, u y'an neni tɛ koyi. N'a fɔra ko jogojugu ye kafiri ye, bon, ni e ye jogojugu ye, o ye e ko ye sa kɛ, mais ni e tɛ, e ko tɛ o. I y'a faamu? N'a fɔra ko so tɛ silamɛ, e min bɛ sonyali kɛ, o ye de ko ye. Mais kuranɛ ko so ye kafiri ye, o y'a sɔrɔ ne ma bange fɔlɔ koyi. I y'a faamu? I bɛ bɔ sonyɛlikɛyɔrɔ la ka na ka na kuranɛ kalan, a b'a f'i ye aw mɔgɔ minnu b'a dogo ka sonyɛli kɛ ka seli, ɔ, n tɛ kɛ kuranɛ y'i ye, nka m'i ye dɛ, a y'i jogo de fɔ, a ye fɛn dɔ de fɔ, o bɛɛ n'i jogo ma, i b'o de bila. Silamɛya tɛ diyagoya ye. Dalilu jumɛn na? Alabato ye diyagoya ye jɔn bɛɛ kan, nka silamɛya doli, silamɛya la diyagoya la, o ti diyagoya ye an bɛɛ kan. Nka anw minnu ko k'an donna a la, k'anw ka kɛnɛ sigi kun ko ka na ɲɔgɔn minnu zalaka ka na kuma nuguya ɲɔgɔn ɲɛfɛ k'o di ɲɔgɔn ma, tiɲɛ yɛrɛ la, a ka dabila, n'o tɛ an tɛ se k'o kɛ. A bɛɛ ka dabila, n'o tɛ an tɛ se o la, parce que anw ka kuranɛ y'a d'an ma ko n'i ye Ala ka diinɛ dɔn, a bɛ wajibiya i kan, minnu t'a dɔn, i k'a fɔ olu ye. Amina rabi. Bon, Ala ye min fɔ, n'i ye dɔ tigɛ ka b'o la ka sanfɛlanin fɔ ka dugumala to yen, a bɛ faamu wa? A bɛ faamuya, o tɛ faamu nin, parce que fɛn min ye fɛn sanfɛla ye, n'i y'i to o kan, dugumala min bɛ yen, n'i panna o kunna, o tɛ faamuya. O f'i k'a walawala de. I y'a faamuya? Bon, a walawalali sa, a bɛ fɔ k'o ye nɛni ye, nka anw tɛ nɛninikɛla ye. Nɛninikɛlaw dɔlen don. Minnu b'a fɔ ko fa dɔnda, ba dɔnda, olu tɛ jamana in kɔnɔ yan wa? Mun fɔra olu ma? Jeunes minnu b'a fɔ ko fa dɔnda, ba dɔnda, a bɛɛ ni ma cɛ ni n kaburu cɛ, n ka pan, n ka jeni, n ka kisi, nin ye kojuguba ye. N'i ko k'a b'i ni ba cɛ, mun b'i ni ba cɛ? I tigɛr'i ba la, i kɛra dangaden ye. I y'a faamuya? N'i ko i ka pan, i ka jeni, lahara i na pan ka taa fi jahanama kɔnɔ. N'i ko i ka minɛ, lahara i bɛ minɛ. I y'a faamuya? Bon, nɛnikɛlaw dɔnnen don, anw tɛ nɛnikɛla ye, anw ye lakalilikɛla de ye. Ala ye min fɔ, kira ye min fɔ, dɔnnibaa bɛɛ bɛnna min kan, anw y'o de lakali, parce que ne mago bɛ min na toujours, o de ye a ka fɔ ko Ali, i ye nin fɔ ko Ala ko ta, o ye kalo ye, Ala m'o fɔ. N mago b'o de la, o n'o dalilu, n'o sɔrɔla, n bɛ tugu i la. Nka n'o ma sɔrɔ, fo k'a fɔ k'i y'a nɛni, bon, an bɛ sa nɛni in ka koyi. O la sa, o diinɛ lase an sigi ko 100 000, an b'o de f'i ye. N ko moriya tɛ, diinɛ kura tɛ, kɔrɔlen yɛrɛ don. Min dun datugura, a dayɛlɛlen yira. Tiɲɛ kun datugulen don ka bɔgɔmugu k'a da la jugujugu fɛ, nka Ala sɔnna, karamɔgɔbaw dɔw nana ka na dayɛlɛ an ɲɛ, an y'a ye. Bon, tiɲɛ yelen kɔfɛ, a nana n'a ye tuguni ko a ka fɛn min tun tununa, a filɛ nin ye. O yira ɲɔgɔn na, maa kunna y'o to kan, olu y'u to a kan wa. An ka fɛn min ɲini, a filɛ koyi, an k'a minɛ. Anw y'a minɛ, anw minnu y'a minɛ, anw welela ko Ansar Dine. Bon, n'anw welela ko Ansar Dine, bon, ko anw ka waajuli kɛnɛ sigi, anw ka kuma nuguya k'a kɛ maaw ni dɔgɔ ye, min tɛ Ala ta ye, min tɛ kira ta ye, hasa wa kɛla amina. Hasa waati saya ka fisa ma n'o nka an b'an ka ɲɛmɔgɔbaw fo, an b'an ka ansar président fo, ka ansaru dini maa bɛɛ fo, a cɛkɔrɔbaw, an bolo fila b'an kɔ u ye. Maa bɛɛ foli ye wajibi ye. Karamɔgɔkɛ, i bɛ se waajuli la o, i donna ta, i bɔra ta o, mɔgɔ dɔ de ye kɛnɛ sigi o.